Cɛ, nin so nin ka jan dɛ. Cɛ, ka yɛlɛ, an bɛ se ka yɛlɛ ka se nin sanfɛ cogo jumɛn? Escalier fɛ wa? Escalier? E, n ka cɛ, escalier bɛ wele cogo di an ka kan na? An b'a fɔ k'i ni sɛnɛ, an b'a fɔ di kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan. Bi, an bɛna escalier de kɔrɔ fɔ aw ɲɛna an ka kan na. N'a fɔra ko escalier, ale ye sira de ye min bɛ kɛ sojanw na, ni mɔgɔw bɛ yɛlɛ a kan ka dɔɔni dɔɔni ka taa se fɔ so yɔrɔ min ka di i ye k'o lasɔrɔ. O bɛ wele an ka kan na de ko sanga sangalan. I b'a dɔn, i delila ka nin kuma nin kɔrɔ mɛn, i delila ka nin kumaden nin mɛn ka tɛmɛ ko sangaso. Yɛlɛnni bɛ kɛ cogo min na, yɛlɛn sira, a yɛlɛn sira o fɛ, o yɛlɛnni cogoya, o de bɛ wele ko sanga sanga sangalan. O de ye escalier ye, k'i sanga sanga. O la, b'a fɔ ko sangaso, sangaso. Escalier de ye sanga sangalan ye. O rɔ, ne nin diyara i ye, i bɛ se ka an makɔnɔ ɲɛfɔli wɛrɛ kɛnɛ kan.